Nisɔndiya ye hɔn ta ye ka hɔ bisimila aw ka kunnafoni sintinimo kɛnɛ kan Maliba TV 1 jabaranin kan Golomasi tabaw ye wulikajɔ baaraw kɛ Segu mara la ɲɔnɔ Worodugu yanfan fɛ ka kɛɲɛ ni Golomasi tabaw ka kunnafoni di soba DIRPA ka fɔ ye ko sanfɛ pankuru ka kɔlɔsili dɔ de taara bɔ jatigɛwalekɛlakulu ka faraɲɔgɔnkan dɔ kan o yɔrɔ in na min na sanfɛ pankuru ye susuruwaleya gosi u kan min kɛra sababu ye k'u bɔ baara la ani ka fara u ka kɛlɛkɛminɛnw kan o senfɛ fana wulikajɔ dɔ kɛra dugu ma walasa ka yɔrɔ in lakana kosɛbɛ ni ka jatigɛwalekɛlakulu ka faraɲɔgɔnkan wɛrɛ bali o baaraw kɛra Golomasi tabaw ka kunnasigi ma ɲɛma General Umar Jara ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ o min bɛ Golomasi tabaw ka cɛsiri n'u ka sanayɛlɛ ko fɔ jatigɛwalekɛlaw kɛlɛli la o kɔfɛ bin kɛra jagokɛ mɔbili fila ni mɔbili gansan dɔ kan binganikɛla fila fɛ Gawo ni Burema cɛsira la tɔndibi yɔrɔ la Tanboyi min waleyaw kɛra marisi kalo tile 30 san 2026 a jirala ko binganikɛla ninnu tun bɛ moto de kan n'u taara ni minɛ caman ni mɔgɔw ka wariw ye min senfɛ maa kelen joginna dɛmɛ donna ale ma ni ka taa n'a ye Gawo lapitaliso la a kɛlen kɔ ka furakɛli fɔlɔ sɔrɔ Burema CSREF la ni han bɔra yen an bɛ taa kɔkan kibaruya kunnafoniw na an b'a daminɛ Côte d'Ivoire jamana dugujukɔrɔbɔ nafolo taji ani kuranko minisiri Mamadu Sagafowa Kulibali ye baara taama kɛ ka taa Aligérie walasa ka jɛkafɔ sabati Côte d'Ivoire ni Aligérie cɛ dugujukɔrɔbɔ nafolo ni tajiko dakun na a ka ɲɔgɔnye senfɛ ni a baaraɲɔgɔn Mohamed Arkabi ye jamana fila ninnu bɛnna a kan ka baarakɛ ɲɔgɔnya dɔ labɛn min bɛ nafasɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ko jɛkafɔ in fɛrɛbɔ kun ye fɛnɛ ka farafinna ka yɛrɛtigiya banba kuranko ta fanfɛla la an b'a kuncɛ Espagne fintigilakaw taara bɔ tunnel souterrain dɔ kan min bɛ Maroc ni Ceuta cɛ u bɛ yɔrɔ min labaara ka ɲɛnaminimafɛn hashish latɛmɛ Espagne ni Europe jamana kan o yɔrɔ in tun dogolen bɛ frigo dɔ kɛrɛfɛ mankan tɛ mɛn yɔrɔ min na o bɛ ɲɛsin sɛgɛsɛgɛli dɔ ma min bɛ san 1 bɔ o la fintigilakaw ye boloda kɛ maa 27 kan ani ɲɛnaminimafɛn tɔni 17 wari miliyɔn 1 n'a tɔrɔmaɲɔ 4 fo ka taa se mɔbili cɛɲi 17 ma ko wulikajɔ baara in kɛra sababu ye ka ɲɛnaminimafɛn feerelakulu dɔw ci Andalousie ni Gals nin de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sintinimɛw la Maliba TV 1 jabaranin kan